الشيطان الرجيم أن تغنيني على في نجابو شيطان إبليس دعنا تورما بسم الله الرحمن الرحيم أن ينسيني الله تعالى تقبل كما على ميجين هنا لوكوليتي أن الله هنا كرنجرلي. نعم. تابع سورة الأنفال. سورة الأنفال نفتقدو تكفلنا. نعم. وإذا أكوب ممنا. يمكر بك الذين كفروا. نكافروا كوبي دبل جوتي كما. ليثبتوك. روني سبتي كمنه. أو يقتلوك. والمكيفا. أو يخرجوك. والمكيبو مغا. ويمكرون. كافروا بدبل جوتي كلا. ويمكر الله. على ربع دبل تكلا. غيكادو على. خير الماكرين. دبل تكلا داي على يا بحر ما على دي. الله أكبر. أقول وإذ يمكر بك الذين كفروا كما أبو كسادو. نعم. mamina maganka ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ka daru nedwala k'a fɔ u k'a lajɛ ka fɛlɛ kɛ kira ko la ɲɔtɛ n'a tora ta a bɛna kɛ dekun ye u ka bonyaw ma dɔw ko li yusubitu kan dɔw ko k'a minɛ k'a bila so kɔnɔ k'a sen fila siri k'a don so kɔnɔ ka datugu a da la a kana bɔ fiyewu fo ka taa sa dɔw y'o fɔ dɔw ko non ko hali n'o kɛra a kanuɲɔgɔn minnu bɛ yen olu bɛ tila ka kɛlɛ wuli ka n'u kɛlɛ mana dɔw ko ko k'a min don ko k'a faga yɛrɛ de mana n'a fagara bɛɛ bɛ lafiya dɔw ko o tɛ dɛ u k'a gɛn ka bɔ magan yɛrɛ de k'a bila ka taa parce que n'u y'a faga kuresi don bon kuresikaw bɛna kɛlɛ kɛ o tumana ko ye ɲuman ye min ye dɔrɔn u ka a bɔ magan pewu bon sɛtanɛ de y'i yɛlɛmɛ ka na far'u kan komi a bɛ bɔ kisa dɔn k'a fɔ non k'u kana nin si kɛ ko minnu ko k'a faga k'o de y'a ɲuman ye o tumana komi Abu Jahali y'o de fɔ ko ka kabila magan kabila o kabila ka mɔgɔ kelen ta ye o mɔgɔ ninnu de bɛ fara ɲɔgɔn kan denmisɛnnin kelen kelen kabila bɛɛ olu bɛ jɛ k'a faga o la Kuresi tɛ se ka magan kabila bɛɛ kɛlɛ o tumana u bɛna diya de ɲini n'o y'a joli ye o tumana u bɛ jɛ k'a joli sara o ye bɛɛ lafiyalen sɛtanɛ ko nin kamalen ye min fɔ ko nin ka kuma de ka ɲi ko k'a k'o ye n'o ye Abu Jahali ye yarɔ Abu Jahali kafiru yɛrɛ b'a wele min na o ye hakilibatigi de ye Abul Hakem hakilibatigi mais silamɛw yɛrɛ de nana kɛ ko hakilibatigi tɛ ko hakilindan de don ko n'o tɛ ko a tun bɛ silamɛya quoi n'o tɛ Abu Jahali ye silamɛw ka tɔgɔ dalen de y'a la n'o tɛ a tɔgɔ yɛrɛ ye Abul Hakem de Abul Hakem fana o de dara la a ka hakili bonya kama n'o tɛ m'a dɔn a tɔgɔ yɛrɛ Hisham Amru bin Hisham Amru de do mais u ye nin tɔgɔ ninnu dada la nin sira in kan mais ko wa yamukuruna kafiru bɛ dabali jugutigɛ la wa yamukurullahu ala yɛrɛ bɛ dabali tigɛ la wallahu khairu makirina o tumana ala ye dabali tigɛlaw lasɔn khayira ma o ye ala ye bon ni y'a dɔn fɛnkɛ caman bɛ yen minnu ka kanatu dayɛlɛlen don kuranɛ yɛrɛ dama nangarili kama u bɛ kuranɛ ayaw ta k'u sɔsɔ ayiwa ka tila ka telefɔni labila ni dɔnnibaa minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ u kana alors u ka kuranɛ défend quoi bon mais olu kɔni ka baara ye dɔrɔn ka kuranɛ kɛ nkalon ye mais ala ka jɔn ɲuman minnu bɛ yen fana ayiwa olu bɛna mais tuma caman ni mɔgɔ 100 nana i b'a sɔrɔ 99 a si tɛ se ka foyi fɔ min bɛ faamu ninnu ka nangarili kɔnɔ parce que silamɛw ma i cɛsiri silamɛya yɛrɛ nɔfɛ silamɛw y'u cɛsiri ɲɔgɔn nɔfɛ sunna shia diɲɛ kɔnɔ nin fila de bɛ yen yɔrɔba fila la bon foyi tɛ ninnu bolo ka ɲɔgɔn kɛru dɔrɔn nin bɛ nin fa nin bɛ nin ba nin bɛ nin kafiriya nin bɛ nin faga yɛrɛ nin bɛ bɔmu don nin na bon silamɛya yɛlɛmɛna ka kɛ ɲɔgɔn faga ye bon ce qui fait juguw sera ka sira sɔrɔ ka se ka silamɛya yɛrɛ nkalontigiya olu bɛ ka ɲɔgɔn fa min kama dɔ bɛ ka ju yɛrɛ tigɛ parce que dalilu de bɛ baara kɛ quoi dalilu ni dalilu de bɛ baara kɛ mais dalilu bɛ yen n'a dir'i ma silamɛya nangarili la walima kuranɛ sɔsɔli la mais i yɛrɛ kɔni bɛ se k'i bala parce que i ye silamɛ ye tiɲɛ don an bɛ sa nin kan oui mais aw kɔni bɛ sa nin kan mais dalilu de bɛ kɛ ka dalilu jaabi fo a ka se k'a tigiw jaabi aw kɔni bɛ sa a ka kaba minɛ parce que aw ta kɛra an b'a la ye mais minnu bɛ fɛ ka don ani minnu don kura don fo a ka fɛn dɔ de ɲini k'olu dɛmɛ min bɛ se k'u sinsin
mais kuma ba kɔni ka nɔgɔ silamɛw ma ani mɔgɔ dɔ kafiriyali mais an k'an ka diinɛ yɛrɛ défend o bilala pewu ka an ɲɛsin ɲɔgɔn ma o de balawu b'an kan parce que u bɛ nin fɔ ka ala yɛrɛ bɛ dabali jugu tigɛ ko mais ala yɛrɛ ko adamadenw ala ka jɔnw olu bɛ dabali jugu tigɛ mais ala yɛrɛ belebeleba fana wulila ka dabali jugu tigɛ tari a na se a ka jɔnw na c'est à dire n'u nana n'a ye a b'i degun quoi mais k'a sɔrɔ an karamɔgɔ caman dɔw kumana kan nin yɔrɔw kan yamukuru ala ka dabali tigɛ kuma de don sinon arabukan na a ko wa yamukuru la idafatul makri ilayhi ala tariqil mushakilati k'a fɔ ko nin ye ko a bɛ min ta dɔrɔn ko mushakala de don comme ninnu ye dabali tigɛ o tuma na pour que a ka fɔ ala fana ye dabali tigɛ o bɛ fɔ ala tariqil mushakala bɔɲɔgɔnko la mais ala yɛrɛ ti dabali tigɛ a ko allahu yastahzi'u bihim o bɛ kuranɛ na bon kafiriw bɛ moke silamɛw la k'a fɔ bal nahnu mustahzi'un anw b'an mokew la de kumana a b'a fɔ ko allahu yastahzi'u bihim ala de bɛ mokew la kumana ko nin fɛn o fɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ ko a bɛɛ ye mushakala de ye kumana a bɛna ni mun ye ayi allahu yujazihim bi istihza'ihim a kɔrɔ tɛ ala yɛrɛ bɛ moke u la non ala bɛna mokerikɛlaw de sara ala bɛna mokerikɛlaw sara u ka mokeri la kumana o de ye ala yɛrɛ bɛ moke u la parce que u ka mokeri in bɛ laban u yɛrɛ hinɛ bɛ n'u yɛrɛ minɛ kumana ani ala yɛrɛ bɛ moke o tɛ kuma siya kelen ye ala bɛ moke o ye dɔrɔn a nana mushakala kama a fɔra ninnu ye mokeri kɛ ko ala yɛrɛ bɛna moke u la mais ala t'i moke mais minnu ye u jɛ yɛrɛ m'a dɔn a bɛ fɔ bamanankan na cogo di mokeri yɛrɛ bɛ fɔ cogo di minnu ye silamɛw barabɔ shukran lakum mubarak minnu ye silamɛw barabɔ ka yɛliw la mana ala yɛrɛ b'u barabɔ mais ala t'u barabɔ comme olu bɛ barabɔli kɛ ala bɛna tasuma de da u kan o de ye ala ka barabɔli ye u la o tuma na ala b'a fɔ yɔrɔ dɔ la fana faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi o tuma na faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bon a b'a fɔ ye a b'a fɔ ko nin yɔrɔ in na ko yattafiqu lafzu wa yakhtalifu al-ma'na kumakan fɔcogo bɛɛ ye kelen ye nka u kɔrɔ tɛ kelen tuma na kafiriw bɛ moke ala bɛ moke mais ala t'i moke ala bɛ tasuma de da u kan tuma na n'a fɔra ala bɛ moke ani kafiriw bɛ moke kumakan bɛɛ fɔcogo kɛra kelen ye nka kumaw kɔrɔ tɛ kelen nin ka mokeri ye k'i gɛrɛ mɔgɔ la walima a y'a fɔ cogo di k'i ka i marabɔ mɔgɔ la mais ala ye marabɔli in sara ni tasuma de o tuma na marabɔli fila bɛɛ kɔrɔ fɔcogo ye kelen mais u kɔrɔ tɛ kelen tuma na ko faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi ni maa min ye dansago a kan a yɛrɛ ka dansago o kan i y'a dɔn a bɛɛ ye dansago ye mais kuma fɔcogo fila bɛɛ ye dansago ye mais u kɔrɔ tɛ kelen ye a kɔrɔ fɔlɔ ye mun ye faman i'tada alaykum o tuma na a bɛ fɔ ko zɔlama i'tada alaykum huwa zalimun izan zɔlama tuma na zɔlama ani wasani adlun al-adlu wa zulmu olu kɔrɔ tɛ kelen ye mais ka sɔrɔ man i'tada alaykum fa'tadu alayhi a bɛɛ fɔcogo ye kelen ye fi lafzi walakin fil ma'na u kɔrɔ tɛ kelen a yɔrɔ ninnu ka misɛn dɔɔni k'a faamu ni ka nɔgɔn quoi kuma a fɔcogo bɛɛ ye kelen ye nka a kɔrɔ tɛ kelen ye dɛ ala ka dabali tigɛ u la o dabali tɛ dɔwɛrɛ ye ala b'a muɲu ye dɔrɔn ka n'u tɛgɛ ta k'u bila jahanama kɔnɔ ani ala yɛrɛ bɛ moke u tɛ kelen ye ani ala yɛrɛ bɛ dabali yamukuru la ala yɛrɛ bɛ dabali tigɛ u tɛ kelen ye ukibutum ayiwa yaya bon o n'a ɲɔgɔnna caman caman bɛ mɛn u fɔcogo bɛɛ ye kelen ye arabukan na mais u kɔrɔ tɛ kelen ye tafsir la tafaamun bisimila wa ala de ye dabali tigɛla bɛɛ la sɔn hayirama o ye ala ye parce que e bɛ dabali jugu tigɛ de ko e bɛ silamɛya bin walima i bɛ tɔɔrɔ se kira ma ou bien i bɛ tɔɔrɔ se silamɛw ma mais ala fana bɛ dabali tigɛ ala ka dabali ye mun ye k'e kɔnɔ i b'o baara min na i ma a ka don i n'u cɛ o ye a ka dabali dɔ ye wa i ma a ka muɲu ye k'i bila jahanama kɔnɔ naam
وإذا تتلى عليهم آياتنا wa kafiri nunu ani nafiki nunu ni ya ne ala ka kuranɛ aya kalanw ye قالوا o b'a fɔ قد tiɲɛ yɛrɛ la سمعنا an ye nin mɛn o لو نشاء nka n'a y'an yɛrɛ ja لقلنا مثل هذا an yɛrɛ bɛ nin bɔɲɔgɔnko fɔ إن هذا i k'a dɔn nin min filɛ nin ye إلا أساطير الأولين nin ye fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw ka nkalontigɛ kan fɔlenw de ye tiɲɛ foyi tɛ nin na o tuma na wa iza tutla alehim ayatina o don wa n'i ye ne ala ka kuranɛ aya kalan u ye k'a fɔ ala ko ta kira ko ta ni kira y'o fɔ dɔrɔn kalu kafiri ninnu b'a fɔ kadi samihina an y'a mɛn o tuma na nin mɛnni ani sɔnni mɛnni tɛ kelen ye bi maana an tulo b'a la o a y'a mɛn an y'a mɛn bon mɛ an y'a mɛn bɛɛ kɔrɔ tɛ an sɔnna a ma ye o tuma na nin ye mɛnni dɔgɔyalima de ye n y'a mɛn nka mago t'a la n dan t'a la yɛrɛ law nasha u b'a fɔ n'a ye an yɛrɛw ja lakulna misla haza an yɛrɛ bɛ nin bɔɲɔgɔnko fɔ o ka kuma dɔ fɔ dɔrɔn ko ala ko ten o fɔ ka gɛlɛn wa kumana naduru bunu harisi de tun bɛ nin fɔ ale de tun bɛ na hayira la ka na kira yɔrɔ la ayiwa a bɛna kitabu caman san kitabu minnu ye baro minnu tɛmɛna i n'a fɔ naduru bunu harisi ale tun bɛ voyager kosɛbɛ quoi a bɛ taa duguw la kana duguw la kisasu umamu mɔgɔkɔrɔ ninnu ka kisa minnu bɛ yen a b'o kitabu san n'a nana Maka a bɛna o baro bɔ bɛɛ bɛna jɛra a la o tuma na k'a lamɛn mana kira fana mana ka kuma fɔ u b'a fɔ an y'a mɛn nka hali n'a y'an yɛrɛ ja an bɛ se ka nin si fɔ parce que ale bɛ kitabu kɔrɔw san ka na o kisa minnu lakale quoi mana kira fana bɛ kisaw de lakale ani sariyaw o tuma na ani ala jɔyɔrɔw o tuma na o bɛ kitabu caman na u b'o kalan ko n'a y'an ja an bɛ nin si fɔ nin fɔ man gɛlɛn inna haza nin kuranɛ in tɛ dɔwɛrɛ illa asatirul awwalina fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw ka nkalontigɛkanw o de faralen filɛ ɲɔgɔn kan nin ye k'o fɔ e fɛ ko ala bɛ ka k'o f'i ye naam a ko Muhamadu kana ɲinɛ o tuma na ala ye alakira hakili jigin ani muminiw c'est-à-dire ale ala ka dɛmɛ bɛ silamɛw fɛ quoi ko tuma min na kira faso y'a janfa maa si tun tɛ se k'a dɛmɛ ye ne ale ala tɛ a bɛ ka k'o de fɔ kira ye ne y'i dɛmɛ o tuma i yɛrɛ ka plan min bɔ i jɛɲɔgɔn ka plan min bɔ i dɛmɛbaa ka plan min bɔ tuma na o yɔrɔ la i b'a dɔn ko ne ala b'i nɔfɛ kabini ye kuma kɔrɔ de ye ko a kana ɲinɛ o kɔ dɛ tuma na a y'a dɛmɛ baduru la cogo min na baduru t'a fɔlɔ ye tuma min na i somɔgɔw k'u b'i bɔ Maka walima k'i to yen walima k'i faga tuma na o kɔrɔ ye ni ne ala ka dɛmɛ kun tɛ i kun ti bɔ naam iz qalu o don wa wa iz qalu kuma min na u y'a fɔ ya maɲi Muhamadu bɛ ka min fɔ nin ye n'o y'a sɔrɔla o ye tiɲɛ ye ko a bɔra e ala yɔrɔ tigitigi fa amtir sanji suru anw kafiriw kan fara kuru la ka bɔ kabakolo la walima ala kana anw ma ne ɲangata ye ale min bɛ maa dimi nin bɛɛ ye naduru kumakan ye a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw o bɛ ka k'u mun kɛ alakira la o tuma na u ko n'a sɔrɔla tuma min na kafiriw y'a fɔ ye Muhamadu ma Allahumma in kana haza huwal haqqa n'a sɔrɔla nin kuranɛ in ye tiɲɛ ye min indika ko a bɔra e kira yɛrɛ yɔrɔ walima e ala yɔrɔ fa amtir alayna hijaratan minas samai o tuma na farakuru jigin an kan o sanji jigin an kan ka bɔ kabakolo la aw itina bi azabin alimin walima yɛrɛ nama ni ɲangata ye min ka jugu mana u ko kira ma nin kuranɛ in tɛ ala kumakan ye mana u yɛrɛ de ye balawu san sisan ko ala k'a suru u kan n'a sɔrɔla muru ka kiraya ye tiɲɛ naam ala ma kɛ ko ala b'u ɲangata u ka ɲininen nata k'a sɔrɔ e Muhamadu fihim k'i t'u cɛla wa ala yɛrɛ ma kɛ o ko ala bɛ ɲangata jigin u kan k'a sɔrɔ olu yastaghfiruna u bɛ ka ala yafa deli mun
munna parce que u ka kafiriya la u bɛ tawafu min kɛ alikaba la n'u bɛ boliw ni fɛnw de sɔn mais u munumununi na alikaba kɔnɔ u tun bɛ ala wele u b'a fɔ ghufranaka rabbana ghufranaka rabbana ghufranaka rabbana mana ala ko a t'u halaki wa hum yastaghfirun k'a sɔrɔ u bɛ yafa deli kɛ ale ala la o tuma na tafsirikɛla dɔw ko ala ni yafa in c'est-à-dire tant que alakira bɛ yen sallallahu alaihi wasallam halakili tigɛ mais ko ala ye jɔn bɛɛ garanti k'a ta kira tile la fo ka diɲɛ wuli juguma tɛna ni halaki kabakolo halakili ye ayi tant que astaghfirullah fɔbaw bɛ yen juguma tɛna ni kabakolo halakili ye mana kabakolo halakili o ni halakili fana o ti halakili nafiyu kabakolo halakili de ala ka yamaru di sisan fiɲɛba dɔ ka wuli ka bɛɛ halaki walima jibirila ka na ni balawu dɔ ye k'a suru mɔgɔw kan ko ka astaghfirullah fɔlɔw to yen cɛnnikɛlabaw b'an cɛ la dɛ ko mɛ ka astaghfirullah to yen kabakolo yamaru ti bɔ kabakolo la ni an halakili ye ko o ti kɛ fiyewu ko mɛ sa an yɛrɛ bɛ halaki an yɛrɛ de la an yɛrɛ bɛ halaki an yɛrɛ de la o de filɛ senna sisan ka tɔyifa dɔ wuli o bɛ ka mɔgɔw faga a bɛ ka balawu jigin mɔgɔw kan bɛɛ kamana gannen don bɛɛ bɛ ka k'i yɛrɛ ɲini o ye dɔ ye sɛgɛn fantanya gɛlɛya o ye dɔ ye banaw bɛnbaliya du kɔnɔ nin bɛɛ ye ala ka balawu de ye ɲangataw de don kabakolo balawu jiginnen tɛ mais a yɛrɛ ka balawu dilen don ɲɔgɔn ma tumana tant que ala ka kow ma kɛ n'an y'an kɔ don ala ko la ka jogojuguw to u ka baara kɛ ala bɛ nin balawu in to an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ munumunu don dɔ la a bɛ k'i kɔnɔ i bɛ ɲininkali kɛ n ka taa minɛ ala ni dekun dɔ fɛ maa tɛ min dɔn e yɛrɛ kɔ mana diɲɛ bɛ ka baara ni o de ye bi gurupu wulila u bɛ ka fagali kɛ fan bɛɛ fɛ u bɛ ka bɔmu don yɔrɔw la bɛɛ bɛ ka sa mana an bɛ ɲininka nin bɔra min mana hali ni jibirila mana n'a ye yamaru dɔ kɔni de kɛra n'a ye ala k'an kisi naam wa ma lahum a t'olu ye mun b'u bali ni ala ka ɲangata ma bɔ kabakolo la ala k'u ɲangata ni bamuruw ye wa hum ka sɔrɔ olu o bɛ ka silamɛw ni alakira bali ka bɔ alikaba ma olu ma kɛ ala ɲinw ye komi u b'a fɔ cogo min na i k'a dɔn ala ɲinw ɲin wɛrɛ tɛ ala la ala ka dan bonyaba kɔ nka mɔgɔ caman de bɛ yen la ya'lamuna u tɛ ala ka ɲinya faamu u tɛ ala ka ɲinya faamu allahumma istajib wa ma lahum alla yu'azzibahumullahu mun b'a yir'u la fana ko ala ka balawu tigɛ ka jigin u kan ala ka balawu da tɛ gabakuru ka bɔ kabakolo la ye o an yu'azzibahumullahu bisayfi ala bɛna yamaru di silamɛw ma u bɛn'u halaki ni bamuru ye don dɔ la yan o ti kɔrɔbɔ fiyewu wa hum k'a sɔrɔ mɔgɔ ninnu yasudduna u bɛ ka alakira bali ani muminiw ani masjidil harami ka bɔ alikaba ma wa ma kanu awliya'ahu kama yaz'umun u ma kɛ ala ɲinye fiyewu komi u yɛrɛ bɛ ka kunna kuma fɔ k'olu de ye ala denw ye olu de ye ala ɲinw ye olu de ye ala somɔgɔw ye k'u bɛ ka ko min fɔ k'o ye nkalon de ye inna awliya'uhu i k'a dɔn ala ɲinw illa almuttaquna ɲin si tɛ ala la min ye ala ka dan bonya kɔ walakinna akisarahum nka maa caman de bɛ yen sa u la mɔgɔ caman bɛ yen la ya'lamuna u tɛ ala ɲinya faamu an yɛrɛ bɛɛ bɛ ten o anw ye setigiw de kɛ ala ɲinw ye anw ye finibatigiw de kɛ ala ɲinw ye o ye nkalon de ye ala y'a ɲin fɔ sisan kɔni a ko inna awliya'uhu illa almuttaquna ko ɲin foyi tɛ ala la ɲin foyi t'a la fɔ minnu y'a ka dan bonya minnu ye ala ka dan bonya o de ye ala ɲinw ye nin ye kuranɛ aya de ye ni ni karamɔgɔ ta ye ɲɔgɔn cɛ i bɛ ala ta minɛ k'i karamɔgɔ ta bila ɲin foyi tɛ ala la min ye ala ka dan bonya kɔ ala y'o de fɔ nka wa ma kɛna
lasɔn caman bɛ yen u ti ala ɲiɲa faamu. وما كان صلاتهم kafiri ninnu ka seli ma kɛ عند البيت alikaba yɔrɔ la إلا مكاء fo n'a kɛra filefiyɛkan ye وتصدية ani tɛgɛrɛba fɔ. فذوقوا العذاب a ye ɲa an ka taa nɛnɛ badiri don sa بما ni fɛn ye كنتم aw kun kɛra atagfuruna n'a b'o kafiriya. ya ye sa wa ma kana salatuhum indal bayti illa muka'an ko u ka tawafu alikaba la ani u ka seli alikaba la ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi muka'an fɔ file fiyɛ u kun bɛ filew de fiyɛ wa tasdiyatan ani ka tɛgɛ fila gosi ɲɔgɔn na mana o ye tɛgɛrɛ ye ka tɛgɛrɛ sɛbɛ kɔrɔ fɔ fazuqul azaba a ye ɲa an ka taa nɛnɛ sa a ko ala ka gabakuru min jigin ka bɔ kabakolo la o ma jigin bilen nka badiru don bamuru y'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na naam bima kuntum takfuruna a kun bɛ kafiriyali min kɛ ni ala ye mana o ɲɛnabɔra badiru don naam إن الذين كفروا i k'a dɔn mɔgɔ minnu kafiriyara ينفقون أموالهم u b'u ka nafolo sɛbɛ kɔrɔ di ليصدوا taruw na kunbɛli kɛ عن سبيل الله ka bɔ ala ka diinɛ carinni ma فسينفقونها u bɛ nin nafoloba in musaka ثم segi تكون عليهم حسرة nafolo in bɛna k'u kan hasaratan bɔnɛ ye ani nimisa نعم ثم segi يغلبون se bɛ k'u la diɲɛna yan والذين كفروا mɔgɔ minnu kafiriyar'u la إلى جهنم olu bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ يحشرون u bɛ gɛngɛ olu bɛ gɛngɛ ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ minnu kafiriyar'u la o kɔrɔ ye u bɛɛ ye tɔɲɔni kɛ u bɛɛ ye dan sago nka minnu sɔnna ka tuubi ka limaniya ye ka segin u kɔ o tuma na olu bɛ kisi nka minnu kafiriyara u la n'u ma sɔn segili ma abada o tuma na yuhsharuna u b'olu gɛngɛ de ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ ila jahannama yuhsharun o tuma na u b'olu gɛngɛ ni ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ naam ليميز الله الخبيث من الطيب ala ko nin bɛɛ kɛ kun ye min ye liyamizalahu tari ale ala na farafasiyali kɛ الخبيث tolile la من الطيب ka bɔ ɲuman na ويجعل الخبيث a bɛna tolilenw fara ɲɔgɔn kan بعضهم a dɔ على بعض a dɔ kan فيركمهم n'u k'u to ɲɔgɔn kan جميعا a bɛɛ lajɛlen ويجعلهم a bɛn'u kɛru sa في جهنم jahanɛmɛ kɔnɔ أولئك o tigilamaw kana siga dɛ khasiruna ni maa bɔnɛnen bɛ yen o ye olu ye ala kana an y'a la o tuma na a ko ala bɛ nin kɛ de liyamizalahu l-khabisa tari ala na bɔ ɲɔgɔnna kɛ tolilen la wa mina tɔyibi ka bɔ ɲuman na o kɔrɔ ye tɔɔrɔ ninnu kun ye k'a lajɛ jeni ye mumini ye jeni ye kafiri ye n'o tɛ n'a ka di ala ye kun fa ya kun do i tɛ se ka kafiriya o walima ni kafiriyara a b'i halaki nka degun ni tɔɔrɔ ani nin fɛn o fɛn n'o kɛra ala ye nin bɛɛ dabɔ de tari a na ɲuman ni juguman bɔ ɲɔgɔn na ala bɛ ɲuman ni juguman dɔn mɛ ala y'a dabɔ aw minnu n ti foyi dɔn a ɲɛ bɛ min na kɔ a ti gundo dɔn mana ala ye nin kɛ tara a ka ɲɔgɔn dɔn ka tiɲɛtigiw dɔn ɲɔgɔn na ka sɛbɛmaw dɔn ka kafiriw dɔn parce que ni tɔɔrɔ nana dɔ b'a ka sira bila koyi ni hɛrɛ nana fana dɔ b'a ka sira bila mana ala y'a dabɔ de liyamiza o dɔ a liyamiza lahul khabisa tari ala na tolile farafasiya mina tɔyibi ka bɔ ɲuman na o kɔrɔ ye ka kafiri ni silamɛ bɔ ɲɔgɔn na mumini bɔ ɲɔgɔn na wa yaj'ala al-khabisa ni ka tolile kɛ ba'dahu ala ba'din k'u dɔw kɛ ɲɔgɔn kan ka tolilenw kɛ ɲɔgɔn kan fa yarkumahu a b'u bɛɛ jɛrɛ jamiya n'u bɛɛ min ta ye nafigiya kafiriya ye min ta ye kafiriya direct ye min ye fitiri wale jɛlen ye ala b'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan o jɛrɛlen ɲɔgɔn kan tuma min na fa yaj'alahu fi jahannama a bɛ sɔrɔ k'u bɛɛ kɛr'u jahanɛmɛ kɔnɔ ulaika humul khasiruna ni maa bɔnɛnen bɛ yen o y'olu de ye ala kana an bɔnɛ na muhamadu a fɔ mɔgɔw ye minnu kafiriyara
ko n'u ye kafiriya in dabila يغفر لهم o ala bi yafa u ma dɛ ala bi fɛn ɲɛfɔ u ye kadi salafa u ye baara jugu min kɛ n'o tɛmɛna وإن يعودوا nka n'u segira silamɛw kɛlɛli ka kun فقد مضت سنة الأولين mɔgɔ fɔlɔw ta tɛmɛna u ɲɛnaya ɔnkɛ kuli lezina kafaru o don wa in yantahu n'u ye kafiriya ni kira kɛlɛli dabila n'u y'u bolo jɔ u ye nin kɛlɛba in kɛ kira la nka o bɛɛ kɔ n'u y'u jɔ dun ka bɔ kɛlɛ ma walima kafiriya ma yughfar lahum yafa bi k'u ka jurumu kɔ koyi u ye jurumu min kɛ ka kɔrɔ a bɛɛ bi yafa وإن يعودوا nka n'u segira muhamadu ni mu'minu kɛlɛli ka dun فقد مضت سنة الأولين suna mɔgɔ fɔlɔw tɛmɛcogo kɛra u ɲɛna dɛ o tuma na u yɛrɛ u bɛna u bɛɛ faga k'u halaki dɛ n'u y'a dabila an b'a dabila n'u segira a kan mɔgɔ fɔlɔw halakira cogo min na n'olu tɛmɛna u y'o ye o tuma u yɛrɛ b'o sira de kan in utum udna na وقاتلوهم waqatiluhum a ye kafiri ninnu sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ حتى لا تكون فتنة fɔ fitinɛ yɛrɛ de ka dabila n'o ye filankafoya ye ويكون الدين fɔ diinɛ ka kɛ a bɛɛ lajɛlen لله ala ta ye فإن انتهوا n'u ye kafiriya dabila فإن الله i k'a dɔn ala بما يعملون o bɛ baara o baara kɛ o kɔfɛ بصير ala ɲɛ b'a la a bɛ n'u sara ko ɲuman na وإن تولوا nka n'u y'u kɔ di فاعلموا a k'a dɔn o yɔrɔ la sa أن الله k'a fɔ ala مولاكم ala kɔni ye aw silamɛw dɛmɛbaga ye نعم المولى ɲɛma ɲuman da don ونعم nasero wa dɛmɛba ɲuman dan don a y'a faamu قاتلوهم حتى لا تكون wa qatiluhum a ye kafiri ninnu kɛlɛ n'u k'u ti fara la parce que ala ko n'u farala aw la ka kɛ silamɛ hali u ye jurumu min kɛ a bɛɛ bi yafa ala b'u sara hɛrɛ la mɛ n'u ma sɔn n'u k'u b'aw kɛlɛ dun ala fana ko fa qatiluhum o don wa qatiluhum a y'u kɛlɛ hatta la takuna fitna fo fitinɛ kana kɛ o kɔrɔ ye fitina ya a mago bɛ shiriku de la bon mɛ fitina a bɛɛ ye kelen ye quoi a kɛra shiriku ye a kɛra kafiriw ka silamɛw kɛlɛli ye o bɛɛ ye fitina de ye mana a y'u kɛlɛ fo a k'a yɛrɛ sɔrɔ kuma ye nin de ye mana a y'u kɛlɛ ka bɛ jeni ma magan kafiriw a ka bɛ magan kafiriw de ma kafiri si sen t'a la mana u bɛ dɔw bɛ nin de ta ka nin kɛ dalilu ye ko ala ko ka kafiriw kɛlɛ de hatta la takuna fitna fo fitinɛ kana ye fo kafiri kana ye diɲɛ kɔnɔ bon ninnu ka jan ɲɔgɔn na kira ni magankaw de bɛ ɲɔgɔn na silamɛya daminɛ don ko guwanen don a bolo bon sisan kira ye bɔda dɔ sɔrɔ a sera k'u bagabagali dɔ sɔrɔ parce que a gagnera baduru la tuma na silamɛw commencera ka hakili sigi kafiri jigi tigɛlenw commencera ka don diinɛ na bon mais hali bi u bɛ sira tigɛ i n'a fɔ lususu ninnu u bɛ da silamɛw ɲɛ ka silamɛw faga kafiri ninnu u bɛ silamɛw janfa bon ko nana bonya min kɛ o tuma na ala fana ko kira ma qatiluhum o don wa qatiluhum a y'u kɛlɛ hatta la takuna fitna fo fitinɛ yɛrɛ kana kɛ mana u ye fitinɛ kɛ tafsiri dɔw y'a kɛ shiriku ye dɔw y'a kɛ fitina yɛrɛ de ye ni o ye silamɛw tɔɲɔli ye k'u dɛsɛ ka taa u ka ala bato k'u dɛsɛ ka taa hali u ka baarakɛyɔrɔ la tuma na kafiriw tun ye nin bɛɛ jan da silamɛw ye u tɛ se k'aw kɛlɛ a jama mɛ u bɛ kelen kelen fara cogo ɲini k'o faga o tuma na ala ko a y'u kɛlɛ de fo fitinɛ ka ban o kɔrɔ ye fo aw silamɛw hakili ka sigi ko a bɛ se ka ala bato bi wa yakunu diinu kulluhu lillahi diinɛ bɛɛ ka kɛ ala ta ye o kɔrɔ tɛ diɲɛ diinɛ bɛɛ ka kɛ ala ta ye lalala ne ye silamɛ de ye ni n bɛ taa n ka ala bato ni n ko n bɛ taa n ka ala bato yɔrɔ la dɔ bɛ fɔ a ye n tɛ se ka taa n bɛ to n ka so kuma na ni o jugu in ka dekun bɔra ye kuma na ne ka diinɛ bɛɛ kɛra n ta ye a faamuna n ka diinɛ bɛɛ kɛra n ta ye n bɛ se ka n ka ala bato a ka di n ye cogo min n bɛ taa misiri la a ka di n ye cogo min na n bɛ sun a ka di n ye cogo min na o tuma na n bɛnkɛ min ko maa ti sun ale ka so ala y'an dɛmɛ o sara walima o tubira o tuma na diinɛ bɛɛ kɛra ala ta ye
mais n'a sɔrɔla ko diinɛ bɛɛ ka kɛ ala ta ye ko diɲɛ kɔnɔ diinɛ foyi kana ye silamɛya kɔ n'a sɔrɔla o don mɔgɔ yɛrɛ kan ka siran silamɛya ɲɛ k'a fɔ silamɛw ka ala ko diɲɛ bɛɛ ka kɛ silamɛ ye diɲɛ bɛɛ ma se ka k'a ye tuma na ala dɛsɛra El Qadir ala sebaatigi in dɛsɛra ka bɛɛ kɛ silamɛ ala dɛsɛra ka kira dɛmɛ a ka diɲɛ bɛɛ kɛ silamɛ ala dɛsɛra ka silamɛw dɛmɛ bi u ka diɲɛ bɛɛ kɛ silamɛ tuma na i b'a dɔn a y'a mago tɛ bɛɛ ka kɛ silamɛ la diinɛ bɛɛ ka kɛ ala ta ye kira n'a ka sahabaw ka se ka ala bato u sago la ka sɔrɔ mɔgɔ ka tɔɔrɔ ma s'u ma mun b'o sabati muwahiduw tun bɛ yen kira ko a ka hadisa la sallallahu alaihi wasallam ni maa min ye gɔngɔli sigi muwahidu kunna lahara don i tɛ alijinɛ kasa mɛn silamɛ o silamɛ muwahidu de u ye layidu ta u ni minnu cɛ an t'a kɛlɛ a t'an kɛlɛ wala o ye muwahidu de zimi ye minnu bɛ nisɔngɔ sara ani minnu bɛnna o zimiw ye a bɛɛ ye kelen ye quoi mais zimiw o muwahidu o nin bɛɛ ka hukumu ye kelen ye silamɛw bolo u kɔlɔsili la ani layidu min bɛ u ni silamɛw cɛ o kana bɔrɔtɔ bon o tuma na n'a fɔra ko diinɛ bɛɛ ka kɛ ala ta ye mais munna kira selen kɔ kafiri dɔw la a selen kɔ kerecɛn dɔw la a y'olu to kerecɛnya la a kana bɔ a ka diinɛ na nka a ka tɔɔrɔ kana s'a ma nka san o san a bɛ nin sara nisɔngɔ ye n'a sɔrɔla nin aya in ganbɛ de ko bɛɛ ka kɛ silamɛ mais kira ye olu silamɛ bali mara kɔni tuma na o b'a yira aw la u bɛ min di aya in na a ka haramuya a kɔrɔ to ye n'a sɔrɔla a b'a faamu tuma na nin aya in ye aya belebele de y'u bolo u tintin bɛ min kan kosɛbɛ ko fo ka bɛɛ faga de walima bɛɛ ka kɛ silamɛ mais ka sɔrɔ a ka haramuya aya in ti bɔ magan ka taa yɔrɔ si nin bɛɛ kɛra magan de komi a yɛrɛ y'a fɛ daminɛ kala ko sura makiya madaniya aya damadɔ b'a la olu ye makiyu ye naam fa in intahaw naam wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna dinu kulluhu lillahi ko diinɛ bɛɛ ka kɛ ala ta ye fa in intahaw n'u ye kɛlɛ dabila dun u bɛ min kɛ ala ɲɛ b'a la dɛ n'u y'a kɛlɛli dabila walima n'u segira ka tuubi ka kɛ silamɛ mana u bɛna min kɛ ala b'o dɔn mais a kɔrɔ de ye fa in intahaw n'u y'a kɛlɛli n'a tɔɔrɔli dabila n'u y'o dabila fa inna allaha bima ya'maluna basir mana u bɛna min kɛ o kɔfɛ ala ɲɛ b'a la yala u bɛna a jafa tuguni wa walima u bɛna t'u ka layidu kan wa mana ala ɲɛ b'a la naam wa in tawallaw nka n'u y'u kɔ don sa o tuma na a kana jɔrɔ bilen dɛ a k'a faamu a yɛrɛ k'a labɛn u fɛ a k'a dɔn anna allaha mawlakum ala ye aw dɛmɛbaa ye ni'mal mawla dɛmɛbaaw la sɔn hɛrɛma ye ala ye ɲɛmɔgɔw la sɔn hɛrɛma ye ala ye wa ni'man nasir dɛmɛbaaw la sɔn hɛrɛma ye ala ye silamɛw a k'a dɔn k'a fɔ n'a ye ganimɛ fɛn o fɛn sɔrɔ kafiriw la fɛn o fɛn na fo a k'a dɔn a tila duuru n'a ye ala ta ye dɛ ani ne yɛrɛ muhamadu walizil quruba wa fana balima suru minnu b'an na olu ni b'a la yatimɛdenw ni b'a la miskinaw fana b'a la n'o ye dɛsɛbaatɔ ye ani dunan minnu ka sɔrɔ fana dɛsɛra n'aw kɛra ko a limaniyara ala la ani ne ala ye min jigin an ka jɔnkɛni muhamadu kan baduru don min na sa ni jama fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn ala fɛn o fɛn bɛ kɛ qadirun ala bɛ se wa'lamu silamɛw a k'a dɔn k'a fɔ n'aw ye ganimɛ o ganimɛ sɔrɔ kɛlɛyɔrɔ la a duuru n'a ye
ala ta ye ayiwa a n'a ka kira ani kira somɔgɔ suru ani yatimɛdenw ani misikinɛw ani taamaden minnu ka surafana dɛsɛra n'a sɔrɔla a dan bɛ ala kɔni na ala ye nin fɔ dɛ ani an ye fɛn min jigin an ka jɔn ka tiɲɛ ni nkalon fara don ɲɔgɔn na don min na ni kafiriw ni silamɛw jama fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala bɛ se fɛn bɛɛ la dɛ mana nin yɔrɔ in nin fana gɛlɛyara dɔɔnin komi o ye laada yɛrɛ ye parce que xumusuko kuma de nana ganimɛ tilala u ye kɛlɛ kɛ denmisɛnnin minnu ni fanga b'u la n'u ye kafiriw sɛbɛkɔrɔ fa k'u ka minɛnw ta olu k'u t'u ka fɛnw di mais ala k'u k'a dɔn kɛlɛ ganimɛ ye ala n'a ka kira de ta ye bi maana ala n'a ka kira de b'a juger k'a fɔ a ye nin di nin ma a ye nin di nin ma kumana fɔ silamɛw ka jɛ n'o ye a don gɛlɛyara mais silamɛw denmisɛnninw y'a faamu u tilala ka to kira kɔfɛ kira ye nafolo in tila nafolo in kun ka ca koyi nafolo fitinin kun tɛ dɛ kafiriw tun b'o de kɛ n'u bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la sisan fɛn o fɛn y'u bolo nafisu ye ka bon u bolo u b'o ta o kumana ka na kɛlɛyɔrɔ la parce que kɛlɛ daga de bɛ sigi kumana a bɛ n'a fɔ dugu bon o kɛlɛ daga la sisan i n'i ka nafoloba bɛɛ bɛ na fɛn o fɛn ka bon i bolo sisan an bɛ se walima se bɛ k'an na o kumana tant que i ɲɛ b'i ka nafolo la u bɛ tila k'u musow ta ka na n'u ɲɛ b'u musow n'u ka nafolo la ni jugu sera ne na a bɛna muso ta ni jugu sera ne na a bɛna n ka nafolo ta o kumana kafiri kɔni b'a fɔ saya de bɛ yen sa boli tɛ yen bilen nka sɛgɛn bɔ tɛ yen dɛ ne ka taa ka n ka nafolo to o kumana baduru don sadiri u ye nafolo bɛɛ de cɛ kan abu jahali a bɛ nɛni kɛ cogo min na arabu fɛn o fɛn bɛ madina lamini bɛɛ nana ka sumu na dɔnkili bɛ da k'a mankutu a bɛ nafolo ni ayiwa sogow kɔni jeninen don fa bɛɛ fɛ bɛɛ b'a dun ko sini k'u ni muhamadu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa k'a kɛ ɲɛnajɛba ye musow bɛ dɔ kɛ u dulɔ bɛ min fɛn bɛɛ bɛ kɛ o nafolo muguba in de nana u bolo dɛ ala fana y'a kɛ silamɛw ser'u la fanda mɔgɔ cɛ fila bɛ jɛ ndamaro den kelen na ni nafolo fururu tonnen a bɛ maa hakili tiɲɛ o kɛra dɔrɔn denmisɛnw ko ko abada olu kɔni ye min sɔrɔ o ni maa t'a fɛ kira de k'u ma ko ala y'a fɔ a ye mais nin y'a sɔrɔ ganimɛ tila cogo ma fɔ o kɛlɛkɛyɔrɔ in na ye kira ko silamɛw ma ko ala y'a fɔ a ye ko nafolo in ye ala de ta ye a n'a ka kira bi maana a tila cogo mana kira sɔrɔla k'a tila komi ala y'a fɔ cogo min a kɔni gɛlɛyara tiɲɛ yɛrɛ la bon mais sisan tuguni ko nafolo fɛn o fɛn mana sɔrɔ kɛlɛyɔrɔ la ko tila duuru n'a ye ala ni kira yɛrɛ ta ye o yɔrɔ in de gɛlɛyara dɔɔnin i m'a ye wa'alamu a k'a dɔn a mana fɛn o fɛn sɔrɔ ganimɛ na a k'a dɔn a duurunan ye ala ta ye koyi wa duurunan ye kira ta ye wa zili kuruba ani kira somɔgɔ suru yatimɛw sen b'a la misikinɛw sen b'a la taamaden dɛsɛlenw sen b'a la n'a sɔrɔla a dan bɛ ala la a bɛ sɔn koyi mana o de fɔra in kuntum amantum billahi n'aw dan bɛ ala la o kumana ala ye nin fɔ dɛ bon i b'a dɔn a bɛ gɛlɛya nka a n'a ta bɛɛ sa u bɛɛ n'a kan wa ma anzalna ala abdina ani ne yɛrɛ ye min jigin n ka jɔn ka yawma furukani tiɲɛ ni nkalon fara dɔw ka bɔ ɲɔgɔn na n'o ye baduru don ye don min na jama fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ silamɛw ni kafiriw ala kulli shay'in qadir ala bɛ se fɛn bɛɛ la o kumana khumsu faridayara ka don diinɛ silamɛya kɔnɔ tan ni kɛlɛ o kɛlɛ kɛra kɛlɛ nafolo yan'a ka tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tila duuru ye tilan kelen o bɛ ta ka di kira ma sallallahu alaihi wasallam o ye ala ni kira ta ye o kumana
kira ta don a somɔgɔw ta don yatimɛw ta don fantanw ta don mɔgɔ minnu bɛ sira kan n'u dɛsɛra dunan minnu b'a ka dugu la ni se t'u ye n'u bɛ fɛ ka taa u ma surafana sɔrɔ olu fana niyɔrɔ b'o la kumana khumsu duurunan min ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la bɛrɛ t'a jɛ duuru la alakira sallallahu alaihi wasallam a ka somɔgɔ suru yatimɛw miskinɛw ibnu sabil ayiwa o duuru ayiwa mana duuru ye ɲɔgɔn sɔrɔ duuru la sisan o kumana duurunan de don mɛ a bɛ tila ka tila duuru ye o kumana nin ye alakira niyɔrɔ ye kɛlɛ la o kumana a tɔ naani o bɛ tila kɛlɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que nin bɛɛ tun bɛ kɛ a bɛ fɔ ka fɛn tila kɛlɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ kira tɛ dɔrɔmɛ sɔrɔ fɔ ni min ɲɛna a ma kɛlɛ bɛ kɛ kira bɛ kɛlɛyɔrɔ la ye n'a gɛlɛyara u bɛ na kira de b'a bolo jan ka ala wele tuma dɔw la a b'i bolo fɔ bugurimugu la k'a seri ayiwa ka kafiru sahatili wusu ka ɲɛdaw bɛɛ kɛ bɔgɔ ye aw bɛ se ni ganimɛ bɛ tila kira ka bon k'a fɔ ne nin yɔrɔ ye nin mɛ fɔ mɔgɔw ka sɔrɔ min b'a fɔ a ye nin di kira yɛrɛ ma tari ma faamu de o kumana khumsu nana k'o ye kira n'a somɔgɔw ta ye ani dɛsɛbaatɔw ni yatimɛw ani miskinɛw ani ibnu sabil minnu ka surafana dɛsɛra na o kumana ala ko nin ye ne ala kumakan ye dɛ ni a sɔrɔla kɔni aw ye amantum o don wa n'a sɔrɔla aw dalen bɛ ala la dɛ na is a ko tuma min na kabini tuma min na a ye min fɔ sisan ko wa ma anzalallahu o don wa wa ma anzalna ala abdina ne ye min jigin n ka jɔn kan yoma furukani tiɲɛ ni nkalon fara don yoma takal jama'ani jama fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na wallahu ala kulli shay'in qadir o de ɲɛfɔtɔ ye nin naam a ko is tuma min na o ye badalu ye quoi minal yawmi is badalun minal yawmi a ko is tuma min na sa aw bɛ madinɛ yan fan fɛ el-qudwatu duniya huna o ye madina de ye aw bɛ kana madinɛ yan fan fɛ aw silamɛw naam wa hum kafiri ninnu olu bɛ madinɛ yɔrɔ jan fɛ fana jan fɛ bil udwati al-quswa al-quswa الطويل من أقصى المدينة رجل نعم والركب nga abuga ka serekulu yɛrɛ min ɲini sa n'o ye minnu marchandise ye o b'aw bɛɛ duguma o n'a cɛ kun ka jan o n'aw cɛ kun ka jan walaw tawaadtum n'a sɔrɔla aw silamɛw ni kafiriw kun ye layidu di ɲɔgɔn ma a kuna fɔ ɲɔ bɔ kɛlɛ yɔrɔ la nga ala sa ala y'aw fara ɲɔgɔn kan ko a bi ko de latigɛ ko min kɛra mafulan latigɛlen y'a ka se kɔnɔ tari ana maa kafiriya mɔgɔ min kafiriyara dalu jɛlen yeli kan ana mɔgɔ kɛ silamɛ ye mɔgɔ min silamɛyara dalu kɛnɛma yeli kan wa i k'a dɔn ala ngalena ala ye mɛni masa ye alimun ala ye dɔnni masa ye i y'a ye ala ko tuma min na a kan ka miiri ka da ne ala ka bonya na ka da silamɛya tiɲɛtigiya la a ko don min na iza antum o don wa aw kun kɛra o bil udwati duniya aw kun bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ka surun madinɛ na wahiya bi dɔmmil ayini bil udwati duniya wa kasriha bil idwa a bɛ se ka kɛ idwa ye a bɛ se ka kɛ udwa ye wa hum bil udwati al quswa olu kun bɛ madinɛ yɔrɔ jan na olu ni madinɛ kun ka jan safɛ jɛkulu fila in de don silamɛw bɔra kafiriw bɔra mɛ silamɛw bɔra fan min fɛ u ka surun madinɛ na mɛ u tɛ fan ɲuman ye parce que olu nana hadahadu sira de fɛ cɛncɛnmugu min don sen bi coro a la sen bi coro
fo i yɛrɛ taama cogo b'i kamana guwan a taama cogo juguya fɛ bon kafiri ninnu nana yɔrɔ min na jima yɔrɔ do wa yen yɔrɔ lafiyalen do i se t'i coro ye mana kafiriw ka position kun ka ɲi kojugu ka tɛmɛ silamɛw ka position kan warakibu nka a bɛ ka iru min ɲini ni o ye marchandise tigi ninnu ye asfala minnu kuma o tun b'aw dugu ma kosɛbɛ parce que olu ye madinɛ sira bila ka taa bɔ kɔgɔjida de fɛ abu sufiyani n'a ka mɔgɔw olu tun b'aw dugu ma kosɛbɛ walaw tawa'adtum nka n'a sɔrɔla aw ni magan kafiri minnu nana n'o ye nafiru ye i y'a dɔn iru taara sisan mɛ n'a sɔrɔla aw ni nafiru de kun bɛnna ko a n'olu de bɛna kɛlɛ la akhtalaftum fil mi'ad a kunna ɲɔgɔn sɔsɔ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo la parce que silamɛ dɔw tun bɛ yen olu tun tɛna sɔn k'a fɔ de a ni zati sawuka de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a n'o kun walawalala aw ye k'u ka jama caya fɔ aw ye a mɔgɔ caman kun b'aw la o kun tɛ sɔrɔ a kunna ɲɔgɔn sɔsɔ waati la a kunna fɔ mamadu n'a ma ɲɛ ni zati sawuka kɔni bɛ kɛ a to an k'an labɛn dɛ parce que an tɛ se ka kɛlɛ kɛ tan dɛ fo an k'an labɛn de o tuma na an b'an labɛn n'ala ma fara a ka kɛlɛ tigɛ yɛrɛ o tuma na a kun m'o fɔ nka ala y'aw fara walakin nka ala y'a fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ waati si ma ta min ghayri mi'ad ka sɔrɔ a ma fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wula in na a ma fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini sufɛ la ala y'aw fara ɲɔgɔn kan liyaqdiya amuran ala bɛ fɛ ka ko de latigɛ kɛna mafuulan komi n kɛlen kɔrɔ don ale ala fɛ mɛ n'a kun fɔra ye ko n'a bɔra ni ninnu de bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ a kun n'a fɔ ko waati wɛrɛ o tuma na ala ye nin dalilu jɔ sisan liyahalika bimaana mɔgɔ ka kafiriya man halaka an bayyinatin i ka kafiriya ka bɔ silamɛya la nka dalilu jɛlen yeli kan parce que baduru kɛlɛ kɔfɛ ani ko kɛra kɛcogo min na kɔfɛ ani kafiriw ka ca kafiri mɔgɔ 1000 silamɛ kun tɛ foyi ye mɔgɔ 310 ni dɔɔni mɔgɔ 1000 contre mɔgɔ 310 ni dɔɔni ayiwa comme ɲɔgɔn sama bɛ adadu 10 ni kɔ in na min bɛ fara 10 kan dɔw ko 17 dɔw ko 17 dɔw ko 11 a cayara o de la n ko 10 ni kɔ ayiwa sisan o la n'i y'a lajɛ olu tɛ kɛlɛ ɲɔgɔn ye o mɔgɔ 1000 o ni mɔgɔ 300 olu ye kɛlɛ ɲɔgɔn ye bon mɔgɔ 1000 in fana a bɛɛ b'a ka so de kan ani ɲɔgɔmɛ mɛ ninnu bɛɛ b'u sen de la bamuru kɔrɔninw ni so dalen don minnu na ka kɔrɔ bamuru ɲɛnɛma sanni se t'u ye a dɔrɔmɛ t'u bolo ko in nana cun de o tuma na ala ko nin bɛ dalilu bangenen kɔ sa o tuma na liyahalika man halaka an bayyinati o tuma na maa ka halaki mɔgɔ min halakira nka dalilu jɛlen kan ni maa min kafiriyara i kafiriyara de nka i ye dalilu kɔni wa yahaya an bayyin wa yahaya mɔgɔ ka kɛ silamɛ ɲuman ye mɔgɔ min kɛra silamɛ dalilu bangenen kan ala kɔni y'a jira ko ale ka dɛmɛ bɛ silamɛw fɛ a y'o dɔn baduru don kɔnɔ alimun ala ye mɛni masa ye dɔnni masa don a ko tuma min na muhamadu ni ala ye kafiri ninnu jira e la i ka sogo kɔnɔna na a ye dɔɔnin jiri olu la n'a kun ye u caman jira e la silamɛw kun tɛ se a kunna ɲɔgɔn sɔsɔ nin ko in na dɛ nka i k'a dɔn ala salama ala ye aw kisi i k'a dɔn ala ye dɔnni masa ye jɔn dusukunna ko la ala bɛ jɔn dusukun dɔn i y'a ye sa ko cogo di izi yurikahumullahu fi manamika qalilan a ko ala ko kira ma kana ɲinɛ dɛ tuma min na ne ye kafiri ninnu jira e la sugo la n y'u jiri la de k'u ka dɔgɔ
kira kununa alayhi salatu wassalam kira ko silamɛw ma a ko hɛrɛ bɛ yen ko parce que ani minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ u man ca ala y'u yira na sogo la n'u ye bɛrɛ tɛ mais bɛrɛw kun don mais ala ko n ye min jira kira la o tɛ bɛrɛ ye kira fana ye min fɔ mɔgɔw ye o ma kɛ bɛrɛ ye o kɛra mɔgɔw hakili sigira ko ja a bɛ ɲɛ o ko ja ko bɛrɛw tɛ na walaw araka nka n'a kun y'a u caman yira e la u nacogo yɛrɛ la a kun bɛ jitɔya o ni a kun fɔra silamɛw y'a ɲɛ kan ko mɔgɔ ba kelen don u kun bɛ jitɔya wa a kun bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ fana ko in na fili amuri kɛlɛ in ko la dɔw b'a fɔ ni mɔgɔ ba kelen don an kana an k'u kan dɛ an tɛ s'u la dɛ an ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ latanaza'atum a kun bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ fili amuri kɛlɛ cogoya la a kun tɛ bɛɛ kelen kan o walakin Allah ngi k'a dɔn ala sallamakum ala ye aw kisi ka bɔ jitɔya ni ɲɔgɔn sɔsɔ ma o innahu alimun bizati suduri ala de bɛ dusukun dɔn mana Allahu sallama bi mana sallamakum ala y'aw kisi ka bɔ nin sira in ma ala de bɛ dusukunna ko dɔn na a ko Mamadu kana ɲinɛ ala bi ninnu jira aw minnu na a kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ aw ɲɛ ka filɛli la ala y'u dɔgɔya ala ye aw yɛrɛw dɔgɔya o a juguw ɲɛkɔrɔ tari ale ala n'a ko latigɛ ko min kɛra n'a kɛlen kɔrɔ don ka na ala ma o bɛɛ bɛ segin ka na ye dɛ ya aw mɔgɔ minnu waa dalen bɛ ala la n'a ni jamakulu bɛnna a ye sabati dɛ a ka ala ko suma a caman ba lala aw tigitigi a bɛna nin yɔrɔ sɔrɔ a kunna bi ja wa izi yurikumuhum a ko tuma min na ala yɛrɛ ye kɛlɛ fila nana jɔ sa silamɛw y'u jɔ kafiriw jɔlen filɛ u bɛɛ ye ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan sa tuma min na n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala ye a jira silamɛw la fi a'yunihim silamɛw ɲɛkɔrɔ kalilan ko mɔgɔ ninnu ka dɔgɔ o tuma na kira y'a fɔ ko a y'u ka dɔgɔ u jɔlen kɛlɛ kɛnɛ kan ala fana y'a jira silamɛw la nin jamaba in ko bɛrɛ tɛ mana silamɛw tun bɛ ɲɔgɔn ɲininka wa ko e ko a ti maa 70 bɔ dɔw ko bɔn ko a bɛ 70 kɔni ni 100 cɛ a dɔgɔyara dɛ mɔgɔ 1000 k'o bɛ 70 ni 100 cɛ o kumana u tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔw ko a bɛ 70 dɔw ko a bɛ 70 kɔni ni maa 100 cɛ bɔn olu tun ye 300 ye mana olu bolo mɔgɔ 100 kɛlɛli kɔni o tɛ baara gɛlɛn nka ala kun bɛ tila fana wa yukallilukum ala kun bɛ aw silamɛw fana dɔgɔya fi a'yunihim kafiriw ɲɛkɔrɔ tari u kana na segin mana ni jɔnni kɛlɛ ɲɔgɔn na i bɛ siɲɛ masa de o tuma na ala ye kafiriw dɔgɔya silamɛw ɲɛkɔrɔ ka silamɛ yɛrɛw dɔgɔya kafiriw ɲɛkɔrɔ na tari ale ala n'a ko latigɛ sa ko min kelen kɔrɔ don a ka latigɛ wala la mana sisan a bɛna baduru de kɛ ka kira ni silamɛw sankɔrɔta k'u ka sɛgɛn ban fɔlɔ o kumana nin ye koba baduru ye koba de ye koyi baduru tɛ tulonkɛ fɛn ye koyi n ko a ye silamɛya lafiya de falaw ka kafiriya jigi fanda mɔgɔ 2 damaro kisɛ kelen e k'o lajɛ bani n'olu nana u sigi dulokibaw bɛ yen u b'a falen nafolo mugu tonnen don silamɛw lafiyara koyi ala k'an lafiya ko ninnu bɛɛ bɛ segin ala de ma koyi o tuma na ala ko sa aw mɔgɔ minnu ye muminu ye n'a ni jamakulu ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye kafiri jamakulu ye k'u b'aw kɛlɛ fasubutu a kana boli a y'a sabati wazkurullaha a ka ala kosuma kɛsiran ni ka ala kosumali caya la'allakum tuflihuna lala a kunna bi ja ya iza laqitum c'est toujours i b'a ye de kafiru de
bina bi silamɛw kan mɛ silamɛ yɛrɛ ka wuli ko n bɛ taa tɔɔrɔ se kafiri ma ni juru sara tɛ i t'o y'i ɲɛna abada naam وأطيعوا الله a ye ala labato ورسوله a ka alakira labato ولا تنازعوا silamɛw a kana ɲɔgɔn sɔsɔ فتفشلوا a fanga bi ban وتذهب ريحكم a ka se bi bin واصبروا a ye sabali إن الله i k'a dɔn ala مع sabirin na ala faralen bɛ sabalibaw kan ya ayyuha allazina amanu ati'u llaha a ye ala labato wa ati'u rasula a ka alakira labato wa rasulahu sake ati'u llaha wa rasulahu a ye ala labato a n'a ka kira wala tanazawu a kana ɲɔgɔn sɔsɔ a kana ɲɔgɔn sɔsɔ ni sɔsɔli kɛra mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bi tiɲɛ de ɲini fatafshalu a jaabi tigɛ a bi fashalu c'est-à-dire a bi min ɲini o ti sɔrɔ quoi mais fatafshalu huna tajibunu a bi jitɔya n'o kɛra dɔrɔn a bi dɔ k'a fɔ an k'a kunbɛn yan fɛ dɔ k'a fɔ non an ka kɛlɛ wuli yan fɛ dɔ k'a fɔ non an ka taa kɛlɛ da yan fɛ o tuma na si ka kuma ni si ta tɛ kelen a bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ ka ɲɔgɔn sama ko n'o kɛra dɔrɔn tajibunu siran bɛna a dusukun na a bɛ fɛ ka labɛn min kɛ a bɛ fashalu a bɛ tiɲɛ aw bolo naam wa tazahaba rihukum wa a ka fanga bɛ ban fanga bɛ ban dɛ ni bɛnbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fanga tɛ yen kumana kɔnɔ jɛlen de bɛ bi fɔ o kumana ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan fanga bɛ sɔrɔ mɛ mɔgɔ minnu jɛrɛlen don n'u tɛ ɲɔgɔn fɛ fanga t'u la ala y'o de fɔ fatafshalu wa tazahaba rihukum a ka fanga bɛ bin a ka se bɛ bin se min b'a ye ni jugu bɛ siran o ɲɛ ni jugu yɛrɛ y'a dɔn ko a ma bɛn o kumana o y'a kelen ye jugu sago ye ala k'an bɛn naam wasbiru a ye sabali ala faralen bɛ sabalibaw kan dɛ o kumana sɔburu bɛna yɔrɔ o yɔrɔ hakɛ dɔ de tigɛlen don sabali ko dɔ de kɛra i la o kumana sabali bɛna de ni ko kɛra o kumana ko e k'a to yen ka n'i ta sara o ko in na sabali toujours i tɔɲɔnen don mɛ sabali mana n'a fɔra mɔgɔ mɔgɔ ma sabali se k'i fɛ e de tɔɲɔlen don mana fasibiru o don wa fasibiru inna allaha ma'a sabirin a ye sabali ne yɛrɛ ala faralen bɛ sabalibaw de kan naam aw silamɛw kana kɛ i n'a fɔ mɔgɔw bɔɲɔgɔnko mɔgɔ minnu bɔra u ka sow kɔnɔ tiɲɛni kama ani k'u yɛrɛ jira mɔgɔw la u bɛ datuguli kɛ ala ka sira ma i k'a dɔn ala o bɛ fɛn min kɛ muhitun ala kɛn bɛ k'u entouré wala takunu don wa a kana kɛ i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɔra u ka sow kɔnɔ bataran yɛrɛ jira kama i n'a fɔ waso kama tiɲɛni kama bataran c'est-à-dire guazan quoi a bɔkun hɛrɛ foyi t'a la kun t'a bɔli yɛrɛ la wari a nasi ani k'i yɛrɛ jira mɔgɔw la o kumana u b'a fɔ ten ko an tɛ segin abada fo an ka dulɔ min ka an ka kantigɛli fɛnw kantigɛ ka an ka tilisi gosi dɔnkili damusoninw ka dɔnkili da an ye o kumana arabu minnu ka surun kabila minnu ka surun an na bɛɛ kana dumuni k'an fɛ an ka nini kɛ mana ni dugu jɛra an ka kɛlɛ kɛ y'a dɔn o ye bataru ye u bɔra cɛnni de kama n y'a f'u ye cogo min na u nana u ka tilisibaw gosi musow kɔni bɛ munumunu dɔrɔn u b'o la dɔrɔn kibaru nana fɔ Abu Jahali ye ko minɛnw kisira o kumana a ka baradura ko a ma ko kumana ko kisi kɛra ko kɛlɛ tɛ yen bilen Abu Jahali ko kɛlɛ bɛ kɛ ko hali ni minɛnw kisira ko kɛlɛ bɛ kɛ i y'a ye Utuba ko a ma ko a kana kɛ a ko kɛlɛ bɛ kɛ hali ni minɛnw kisira hali ni minɛnw kisira ko kɛlɛ bɛ kɛ mais kɛlɛ tun man di Utuba ye Utuba ko a ma ko ni kisi kɛra tan an nakun ye minɛn minnu sauver ye n'a sɔrɔ olu sera Makan o kumana an ka segin Abu Jahali ko petu
ko den donna silamɛya la ko o y'a sɔrɔ utuba den tubira quoi Uzaifa ko Uzaifa tubira ko de kama utuba b'a fɔ ko kɛlɛ man d'a ye parce que sini a n'a den bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ quoi a ma diya dɛ mais ala ye silamɛw dɛmɛ an na kosɛbɛ ala k'an dɛmɛ o kumana u kɔni bɔra sa k'u yɛrɛ jira mɔgɔw la wa yasuduna an sabilillahi k'a fɔ u bɛ ala ka diinɛ carini kunbɛn ka ala ko dabila wallahu bima ya'maluna muhitun kafiri bi fɛn o fɛn kɛ ala kelen bɛ k'u bɛɛ entouré ala kelen bɛ k'u kori dɛ ni jugu m'u fa ala yɛrɛ b'u fa o kɔrɔ ye saya b'u fa